An balimaw, aw ni ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye araba tɛmɛlen, dugutaga mɔbili dɔ kɔni ni ale tun bɛ bɔlen Bamakɔ ni ka taga Boni. Boni, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Duwanzan mara la. O de yɛlɛna, o dugutaga mɔbili yɛlɛna dugujukɔrɔ mugu dɔ kan ni ka kasara lase a kɔnɔmɔgɔw ma. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 6 kɔni de nin tora nin ko in na. O mɔgɔ 6 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, muso 4 tun b'o la. Seere dɔw yɛrɛ ka fɔ la, denmisɛnnin kelen tun bɛ o la fɛnɛ. A yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni na Boni, banbagaci walew ka ca nin yɔrɔ la kosɛbɛ, nka a ma se ka dɔn fɔlɔ kɔni mɔgɔ minnu kɔni ye nin dugujukɔrɔ mugu in bila yen nɔ. Nka siga kɔni kɛlen bɛ banbaganciw de la, ni an b'a fɔ olu ma ko jihadisiw. A bɛ kalo 1 ɲɔgɔnna bɔ, finitigi dɔ kɔni fɛnɛ, ale nin tora nin ɲɔgɔnna de la yen nɔ tan. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen, Sada dugulamɔgɔ 100 ɲɔgɔnna, olu kɔni fɛnɛ de ye u kunda Bamakɔ kan. Olu kɔni sigiyɔrɔ taara bɛn Bamakɔ donda ma, ni o ye Ɲamana ye. Ɲamana kɔni, o denmisɛnnin jɛkulu ɲɛmɔgɔ, o kɔni donna u jigi kɔrɔ. Olu kɔni fɛnɛ bɔra u ka dugu la, sabula jatigɛ walew de dala u kan yen nɔ, ni ka binkannikɛ wale caman ta k'u ɲɛsin u ma. U ka sow cila ale ni k'u ka yɔrɔ caman kɔni fɛnɛ jeni. Saja dugulamɔgɔw ka fɔ la, ko donsow bɛ u yɛrɛ kɛ walejugu tabagaw kɛlɛbagaw dɔ ye, ko ka taa binkannikɛ walew ta ka ɲɛsin olu ma. Ko nin binkanni in kɔni, a kɛla sababu ye fo olu y'u ka dugu bila, dugu yɛrɛ kɔni caman jenina. Ko wa fɛnɛ, mɔgɔ 2 kɔni nin tora nin ko la, mɔgɔ kelen kɔni fɛnɛ joginna kosɛbɛ. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.